An lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ bɛ Sefula Media bɔlɔlɔ la nin wagati la an ka foli ni tanu bɛ ɲɛsin bɛɛ ma mɛ a silamɛya foli min assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatu bi a b'a ka émission Mali kɛnɛ kan min tɛ émission dogolen diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ maaba émission dɔ a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen i b'a fɔ bi an kun ye lɛriw d'a ma k'a fɔ an bɛna se belebele ma min Sheikh Mamadu Kuma Sefula ye ko ye laɲini dɔ k'a fɛ bi a ka se ka nɔgɔya dɔ kɛ hadamadenw ye ko dɔ la sabu an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Mamadu Kuma ala y'a sɔn dɔnniba dɔ la ala ye dɔnniba dɔ ala y'o ka fɔ a ma min bi an bɛna baro olu kan o de kama an selen belebele ma bi an bɛ lajɛbagaw fo filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ka partage fɛn fɛn Sefula ye kanu i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan ma ɲini maa kelen kelen na diɲɛ fantan ani naani bɛɛ i kɛra diɲɛ fan o fan i kɛra gisio kelen kelen na o kelen kelen na la n b'a fɔ i ye n balimakɛ n balimamuso ni video ni partage sabu bi an ni bɛna baro an bɛna ko caman fɔ hadamaden maaw ka se ka faamuyali kɛ ko dɔ kan bi ani nɔgɔya bɛna kɛ hadamaden i b'a fɔ an ye min ɲini Sheikh Mamadu Kuma fɛ a ka nɔgɔya kɛ diɲɛmɔgɔ ye gɛlɛya bɛ maaw kan n'a y'a sɔrɔ dɔnni wulibali don dɔnnibaa dɔ Mamadu Kuma a bɛ kisɛ kan an ko Kuma bɔn nɔgɔya kɛ diɲɛmɔgɔ ye a ko Sefula n y'a mɛn n ban t'i bolo sabu i bɛ maaw ka ko la i bɛ ka maaw dɛmɛ o la an bɛna nɔgɔya kɔni k'o kɛ diɲɛmɔgɔ ye o la an b'a fɔ maaw ye maaw ka partage bonya kosɛbɛ ngoro maaw ka partage bonya kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ ka se k'a dɔn maaw ka partage bonya kosɛbɛ i mana kɛ diɲɛ fan o fan o la bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen ka partage bi Sheikh Mamadu Kuma yanni émission cɛ an n'a baro la an n'a ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye hadamaden kunkan ko kan maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka maa bɔ degun kɔnɔ cogo min na an y'o baara bɛɛ boloda o la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen Sheikh Mamadu Kuma volume a ye ngoro la bɔ o la maaw bɛɛ lajɛlen ka partage kunna o kama an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bi an ni Kuma baro la an y'o de fɔ Kuma ye dɔnnibaa ye a bɔra dɔnnibaa la a fa o kun ye dɔnnibaa belebeleba ye diɲɛ kɔnɔ a fa o kun ye kodɔnnaba belebeleba ye diɲɛ kɔnɔ o la mɔgɔw k'a dɔn bi an sera Sheikh Mamadu Kuma ma bi dɔnnibaa don a bɔra dɔnnibaa la a yɛrɛ kɛra e ye o la an ye baaraw dɔ bɛ yen ani fɛn dɔ bɛ yen an y'o ɲini Sheikh Mamadu Kuma fɛ an bɛna fɛn fɔlɔ fɔlɔ mɔgɔ fɛn min na o ye fɛn jumɛn ye bi n balimaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ o cɛ ɲɛ mana da nin kan an bɛɛ lajɛlen kɛ image partage o la sebi image ka se ka seyɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw ka se ka bɔ ko dɔ kalama o don an ni Kuma baro la Kuma ka kabako tun bɛ ka fɔ ne tunkaranko fɛ dɔ bɛ n wele Sefula ja Mamadu Kuma a ye mago dilan Sefula Mamadu Kuma Sheikh Mamadu Kuma a ye mago dilan n nana sɛgɛsɛgɛli bonya n ko Kuma m'a wele k'a fɔ don la n ko karisa bɔra k'an wele k'a fɔ bɔ a kɔni mago dilanna i ka sababu la sababu i ye ko dɔ k'a ye min kɛra sababu ye a mago dilanna ja dalilu dɔ de bɛ Sheikh Mamadu Kuma bolo a ko b'ale bɛ ka baara kɛ n'o ye min hadamadenw tun tɛ min dɔn a ko dɔnnibaaw dɔ tun tɛmɛna ka kɔrɔ ani a yɛrɛ fa min tanyana o tun bɛ dɔnni min kan Tamaru Kɛmɛ Tamaru Kɛmɛ baara a bɛ ko caman kofɔ Tamaru Kɛmɛ a bɛ ko caman kɛ Tamaru ye koba ye ni Tamaru fɔra a kan ka maa hakili jigin Tamaru a ye maaw b'u sun tigɛ fɛn min na o bɛ Tamaru de kofɔ a ko ale ka Tamaru Kɛmɛ baara a dabakun ye ko damadamani ye a bɛ ko caman ɲɛ hadamaden ye a bɛ ko min ɲɛ min n'o de fɔ a ko ni maa kun sera ale Sheikh Mamadu Kuma ma a ko ni maa min ko bɔ nafolo ko yɛrɛ b'a la a ye nafolo ɲini kɔrɔn fɛ k'a ɲini tilebi fɛ k'a ɲini bani fɛ k'a ɲini baba fɛ a ka Tamaru nafolo Tamaru ba kelen a baara bɛ kɛ Tamaru ba kelen de la a ko baara o bɛ k'ale fɛ o de la maa min bɛ yen n'i mago bɛ fɛn min na ni diɲɛ bɛɛ ko b'i t'a sɔrɔ b'ale Kuma bɛ Tamaru ba kelen de baara kɛ Tamaru ba kelen de la i ka se ka o fɛn sinama sɔrɔ tuma dɔ Tamaru ye koba ye
tamaro ye koba ye diɲɛ kɔnɔ tamaro fɔra fɔlɔmɔgɔw fɛ tamaro fɔra kiraw fɛ ka tɛmɛ ja tamaro ye fɛn barikama ye koyi a ko ja ale b'a baara kɛ tamaro de la se fila maa bɛ ka ne tanu ko n bɛ ka kabako kɛ maaw ye maa bɛ ka ne tanu ko ne kuma ye nafolo baara o ciko kelen don ko ja a bɛ kɛ tamaro de la kuma de y'a fɔ n ye a ko o la a ko se fila tamaro baara bɛ n bolo n b'a kɛ maaw ye se fila n b'i ta yɛrɛ kan koyi n bɛ k'i ta labɛn n bɛna k'i yɛrɛ ye sisan yanni n ka don n ko kuma n bɛ bɔ i k'a kɛ maaw ye i ka maaw dɛmɛ a ko se fila n tɛ d'a ma maaw kelen ma dɛ n b'a kɛ e se fila ye yɛrɛ de a ko n'i y'a k'i ye o la u b'a fɔ jɛ e bolo n ko ye tiɲɛ kuma n ko sabu ne tɛ kuma fɛn kan ka fɛn sɛbɛntiya k'a sɔrɔ fɛn min ma kɛ n yɛrɛ ye ma fɛn min danganiya sɔrɔ a kɛra maa dɔ ye min ye jaabi ɲuman di ne ma k'a fɔ ko kuma ye nin kɛ a kɛra tan n ko kuma n'i y'o kɛ o bɛ danaya ko fɔ sabu dɔnnibaa bɛɛ tɛ sɔn k'a kɛ se fila ye dɔnnibaa bɛɛ yɛrɛ t'i den i ka dɔnnifɛn na k'a di yan sabu ne ye cɛ min n'i y'a di yan n'a ma ɲɛ m'a f'i ye quel qu'en soit i ne kɛra baara la ɲɔgɔn fɛ quel qu'en soit ni ne tɛ baara la ɲɔgɔn fɛ maa i ye diɲɛ fɛn fɛn di ne ma bɔ ne ka e fɛ yen n'a kɛra cogo min na ne b'o lakika de f'i ye sabu an bɛn n'o de kan tiɲɛ o la Sheikh Muhammadu kuma ko nafolotigi maa min bɛ bi mɔgɔ bɛ nafolotigi la ko n kama bi sefula i kama bi ale tɛ prix fɔ tamaro baara la koyi i yɛrɛ se mana kun min na balimakɛ e ta kɛra nafoloko de nafoloko de b'e la i taara tunga fɛ nafoloko b'i la kuma ko i ka contacter whatsapp kɔnɔ maa dama dama ne tale b'a fɛ sefula n tɛ se ka tɛmɛ o kan n ko bɔn kuma tiɲɛ yɛrɛ la ne y'i deli ka maaw dɛmɛ i ko i bɛ nɔgɔya kɛ maaw ye maa dama dama ni a b'o ta i yɛrɛ yɛrɛbakun i se mana kɛ min ye k'ale di ale Sheikh Muhammadu kuma ma n'a sɔrɔ i ka tamaro ba kelen baara ka tamaro ba kelen baara ni mɔgɔ b'a la nafolo baara la n'i y'a contacter kuma ne tɔgɔ ye nin ye ne jamu ye nin ye n fa tɔgɔ ye nin ye n ba tɔgɔ ye nin ye kuma i ka tamaro ba kelen baara la ne mɔgɔ b'a la i k'a baara ne nafolo sira de kan e ta bannen a la kuma bɔn ne se yɛrɛ ye nin ye k'a k'i ye n terikɛ i ka film banna e ye baara di kuma yɛrɛ de ma sisan parce que ne ko a k'aw dɛmɛ e yɛrɛ se yen kuma ma pirife yɛrɛ i yɛrɛ se yen i yɛrɛ b'a dɔn i se ye min ye n balimakɛ 20,000 ni se wa 40,000 de ye se wa 60,000 de ye se wa 100,000 de ye se wa 1,000,000 de ye se wa 1,100,000 de ye se wa kuma ne dɛmɛ nin baara la mɛ n ye ne se yen walayi kuma ko n bonya kama ani an bɛ kalo barikama min na o bonya kama a bɛna kɛ maaw ye n t'a dɔn n'i y'a faamu an bɛ ne bonya kama n ko a ka maaw dɛmɛ a ko sefula n bɛ maa dɛmɛ n bɛ maaw dɛmɛ sefula maa dɛmɛ kama an tɛ piri fu ye koyi sabu danaya ka to e ni ne cɛ e dara ne la k'a fɔ ne ka maaw dɛmɛ sabu dalu dɔ de bɛ n bolo bon sefula a fɔ i ka maaw fɛrɛ ye u se mana kun min na dɛ sefula m'u dɛmɛ o de la u k'a dɔn ko dɔnni ye cɛ tamaro 1,000 dalu ye tiɲɛ n balimakɛ a ko a tɛ baara kelen kɛ n'a ye koyi ko kabako ko nafolo k'a karaba k'a d'i ma tamaro 1,000 a b'a k'o la ala wele bɛ k'o de la ani min kan ka kɛ kuma de b'olu ɲɛdɔn a ala wele bɛ kɛ tamaro 1,000 de la k'o k'i ye ne maa min mago b'a la fɔlɔ jigi whatsapp kɔnɔ a ka whatsapp 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 ni maa min mago bɛ tamaro 1,000 baara la nafolo sira kan yala ne de y'a fɔ a ma ko nafolo morikɛ n b'a fɔ gansan ne ye cɛ mɛn mali la yan diɲɛ bɛ kule ni arapɛriw dɔ ye mali la o sababu ye kuma ye ne tɛ maa tɔgɔ fɔ sabu o dagalen tɛ n ma cɛw bɛ kule la ne y'olu kɔni dɔn n y'u dɔn ne tɛ kuma ten dɛ ne y'olu dɔn o caman ka nafolo sababu bɔra o de la kuma la bon an ma ɲɔgɔn dɔn ten n y'a mankutu de mɛn sira dɔ fɛ an ye ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ten ka don ɲɔgɔn na a ka baara ɲumanya kama
o la ni maa min mago b'a la joona yanni a ye maa dɛmɛ tan min fɔ o ka taa ca e ma e kana taa y'o kɔnɔ tamaro baara la nafolo baara a karabali nafolo baara ni maa min ta ye nafolo ko ye taa WhatsApp kɔnɔ ni maa min ta ye a baara ko e tɛ baara yɛrɛ la kuma bɔ ne tɛ baara la tunga fɛ ne yɛrɛ tilala ekɔli la Sheikh Mamadu kuma ne tɛ foyi la nin wagati la Sheikh Mamadu kuma ne se ne k'a k'i ye ka nin d'i ma a wallahi a ko n kalo bonya n'a a barika kama a ko a b'i dɛmɛ bu k'i bɔ i ka degun nin kɔnɔ maa si kana siran ka taa nin ko tɛ kɛ wagati bɛɛ kuma kelen kelen na dɔnnibaaw bɛ sɔn an bolo ka nin kɛ bon kuma sɔnna an bolo n m'a fo a ka hɔrɔnya la n m'a fo a ka ladira la n m'a fo a ka dalilu la ko a b'a baara mɔgɔw ye n kama bi n y'a deli n ko kuma n'a bɛ nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye a ko Sefu bon n'o de ka di ye n b'o kɛ nɔgɔya min n'o fɛnɛ i ka mɔgɔw yɛrɛ se bɛ kun min na dɛ u k'a diyan Sefu u k'o de di an bɛ baara in k'u ye Sefu ni min ta kɛra papiye ko ye ni min ta kɛra nafolo ko ye min yɛrɛ ta kɛra n tɛ baara la n bɛna mɛn furuko dɔ la n muso murutilen bɛ ma n bɛna n cɛ murutilen bɛ ma a ko b'a bɛ nin bɛɛ de don a kɔnɔ sabu karabali baara don ka fɛn dɔ karaba k'a d'i ma k'a ɲini dali masa fɛ ala ka sɔn k'a di a ko baara in dabɔkun y'o de a ko o la ni maa min mago b'a la joona a ko Sefu tiɲɛ yɛrɛ la n bɛna maa dama dama ta i kama olu mɔgɔ la maa min bɛ yen n'olu garizigɛ jara olu bɛ na maa baara olu ye wagati nin kɔnɔna la k'a du bɛɛ ma i ka laɲini wagati yɛrɛ bɛ f'i ye i ka laɲini bɛ dafa ka bɛn wagati min ma a b'a bɛɛ d'i ma a don di sabu ala kalekan ye ko dɔ ye ni ko dɔ kɛra cogoya dɔ la ala b'o kɛ ni minɔgɔ y'i minɛ n'i ye ji min minɔgɔ bɛ ban mɛ ni minɔgɔ y'i minɛ n'i ye dumuni kɛ a tɛ minɔgɔ bannen o bɛ kɔngɔ de ban a tɛ minɔgɔ pilasi ta bɔ ka diɲɛ wuli o la ni minɔgɔ b'i la kuma ko ni minɔgɔ b'i la n'i ye ji min ji b'i fa cogo min na ni ala wele m'ale bolo cogo kelen don n'a y'a kɛ cɛ o cɛ danfɛn o danfɛn sira ma n'i mago y'a la walahi ba tɛ wari minɛ maa si la tamaro 1000 dalilu la i ta mana kɛ maa o maa ye a tɛ prix f'i ye quoi i yɛrɛ se mana kɛ min yɛrɛ e de b'ale kuma bonya n'o ye Sheikh Mamadu kuma n y'i bonya ni nin ye tamaro 1000 baara ne ne mago b'a la ne aju ye nin ye n balimakɛ papiye bɛ bolo papiye t'e bolo san joli kuma contacter yanni maaw ka dafa i ma maaw ka taa WhatsApp kɔnɔ u ka vocali ci maa mun ta mɔgɔ gɛlɛnw kan e tɛ furu la e yɛrɛ min bɛ yen i bɛ ka taa examen la na i se ye min o kɛ kuma b'i dɛmɛ e min bɛ permis passeli maa min bɛ permis passé n'a mago b'a la a ka permis sɔrɔ a tɛ ka permis sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i kɛra jamana o jamana ka permis ko fɛrɛ bɛ dɔ kan o dɛsɛlen bɛ ka sɔrɔ a bɛɛ sɛbɛn ni maa min mago b'a la tamaro 1000 baara o la an b'a fɔ maaw ye maa min mago b'a la n'i bɛ fɛ ka don nafolo baara nin na u ka taa jigin WhatsApp kɔnɔ u ka vocali ci o la Sheikh Mamadu kuma b'u dɛmɛ u ka ɲɛnamaya tacogo la ani degun mun kan u ka se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na o la o ye tamaro 1000 papiye ko b'a la ka papiye baara ye sangani kɔnɔ a n'a wagati na i ka papiye sɔrɔ o b'a la ka wagati min kɔnɔ ka baara ko baara ye i ka se ka baara sɔrɔ sangani kɔnɔna la o fɛrɛ b'a la o la an b'a fɔ mɔgɔw ka taa WhatsApp kɔnɔ Sheikh Mamadu kuma ka WhatsApp 00223 74 48 36 42 a ka tamaro 1000 baara ni maa o maa mago b'a la i kɛra diɲɛ fan o fan i kɛra diɲɛ gisi o gisi la i kɛra fan o fan nin wagati nin sanga kɔnɔna la i bɛ se ka Sheikh Mamadu kuma contacter a b'i dɛmɛ i bɛ degun min kɔnɔna la i bɛ se ka bɔ degun min kɔnɔna la cogo di o la maaw ka jigin WhatsApp kɔnɔ ani maa mun ta ye lajɛli k'u ka ɲɛnamaya ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn gɛlɛya jumɛn b'u ka ko la ani ko jumɛn b'u ka ko la ani u bɛ fɛ u ka dɛmɛ u bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp kɔnɔ ka vocali ci maa dama dama de bɛna taa baara la
ni émission banna mɔgɔw ka jigin ni maa min bɛ se ka jigin sisan olu ka jigin u ka taa degun min kan i yɛrɛ se mana kɛ min maa ko i k'a sama dugawu la n'i y'i ka laɲini sɔrɔ sa n'i ko kuma n b'i bonya ni nin alhamdulilayi a b'a minɛ n'i y'o kɛ fɛnɛ i y'o hɔrɔnya kɛ maa min bɛ n'i dɛmɛ k'i bɔ i ka degun kɔnɔ don gɛlɛnw na n'i ye lafiya sɔrɔ kana ɲinɛ o kɔ o la mɔgɔw bɛ se ka taa whatsapp kɔnɔ Sheikh Mamadu Kuma a b'u bɛɛ lajɛlen jaabi maa minnu tɔgɔ di depuis sisan i tɔgɔ bɛ ta i ka bɔyɔrɔ bɛ daminɛ laɲini bɛ se k'i lasɔrɔ cogo min na n'Ala ka jɛ o bɛ k'i la i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan i kɛra diɲɛ fan o fan i kɛra diɲɛ gisi o gisi la o bɔra de la n bɛna waleya sisan Sheikh Mamadu Kuma n'a ka cɛdenw fɛ Tamaro baara la a bɛ papier ko kɛ a bɛ muso ko kɛ nafolo ko yɛrɛ yɛrɛ b'a ka jugu de ma nafolo kuma ko b'ale kuma kɛ mɔgɔw ye nafolo baara de la nafolo b'ale kuma kɛ kabako kɛ mɔgɔw ye nafolo siraw de kan mɔgɔw ka se ka da la o de y'a to n y'a mankutu sɔrɔ k'a fɔ ko ja ale bɛ nafolo baara kɛ tiga wuli don o de y'a to don na an bɛ to k'a fɔ a ma ko nafolo morikɛ a ko se fila nafolo morikɛ bɛ fɔ baara min kama n b'a kɛ ni Tamaro 1000 diɲɛ bɛɛ ko b'i tɛ kɛ fɛn a ko b'ale kuma b'i kɛ fɛn ni Tamaro 1000 a ko la b'a mago bɛ maa dama damani bɛɛ tɛ dɛ maa dama dama gazɛgɛ minantigi o bɛ ji feere bada la a k'olu ka na b'a baara olu ye i yɛrɛ se mana kɛ min ne bɛ nafolo sɔrɔ n'i t'a sɔrɔ ni dɔnni ye tiɲɛ ni dɔnni tɛ tiɲɛ bɛɛ bɛ tila k'o fɔ ale Sheikh Mamadu Kuma o la ni maa min mago bɛ Tamaro 1000 baara la u ka taa whatsapp kɔnɔ u ka vocal ci 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 n bɛ sigi numéro kan a ɲɛ b'a la affiché filɛ an ka commentaire la cogo min na a bɛ écran kan cogo min na mɔgɔ bɛ se ka jigin whatsapp kɔnɔ 00223 74 48 36 42 maa min mago Tamaro 1000 laɲini min fɛ i b'o de fɔ n'i ta ye nafolo ko i yɛrɛ se mana kun min na k'a k'a ye b'a b'o kan an kanu kama ne bɛ bɔ a dɛmɛniw kama ka muru karaba k'u don da dɔ fɛ walahi hali n'a bɛ k'u ma ni dekun ye n b'u fo surtout Kuma n b'a fo bi ani hɔrɔnya sabu a ye ko to n ta la maaw ye parce que maaw ka gɛlɛya fɔ n ye ka caya n ko bɔ Kuma ko dɔ kɛ maaw ye sa ko dɔ kɛ maaw ye a ko Tamaro 1000 bɛ se fila f'i ka maaw ye u yɛrɛ se mana kun min na lakwa o la n balimakɛ degun min ka na n'o ye i se mana kun min na a kalifa la a b'i dɛmɛ i ka bɔ a kɔnɔ n'a ja a kun bɛ se k'a fɔ b'a bɛ prix dɔ fɔ n bɛ bɔ n'a ye b'a bɛ maa t'a la maa ko a b'a baara ne yɛrɛ ka fara n ka mɔgɔw kan o ye hɔrɔnya dɔ ye o la maaw ka taa whatsapp kɔnɔna la 00223 74 48 36 42 yanni maa min dabɔra kama dɛmɛli kama maaw kana dafa bɛɛ lajɛlen ka taa a bɛ kɛ maa ye nɔgɔya la a bɛ degun min kɔnɔ Ala bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min a ko a bɛna baara ne yɛrɛ n m'a fo ni dɔnnibaga n'i tɛ kisi kan i tɛ se ka baara sefula ye kuma bɛ k'a kɛ sefula ye o la maa min bɛ ka whatsapp appel kɛ o k'a kɛ vocal ye appel tɛ tali tɛ ma sɔrɔ o k'a kɛ vocal ye maa ma ɲɛ mana da video kan o k'a kɛ vocal de ni maa min mago b'a la o kɔfɛ n'an bɔra yen bagi bɛ n tɛgɛ la kelen filanan filɛ Masa Solomana tile Ala ko y'a ka kiriya gindo Ala y'a don bagi la a ka dawula Ala y'a don bagi la a ka nafolotigiya Ala y'a don bagi la a ka masaya Ala y'a don bagi la a ka dawula Ala y'a don bagi la maaw ka kole Masa Solomana Ala y'a don bagi la a ka kiriya gindo n'a ka kiriya bonya Ala y'a bɛɛ ta ka don bagi la a ka nabi ɲuman Ala y'a bɛɛ n'a ka kiriya Ala y'a bɛɛ don bagi la ja bagi ye koba ye dɔnnibaaw b'a fɔ an ye an m'a mɛn wajulikɛlaw da an m'a mɛn dɔnnibaaw da
ko waati na masa Solomana ka bagi tunna o masa Solomana ka fanga yubara me bagi ni yele fanga sigina no la rato Sheikh Mamadou kuma ay kabako bagu glani mawe ne mawre tay o dan kuma no moyi commande ne ke bagi konna ko sebe fanta annande le dota bora dota fle lukan rabo et en nous gabo mouira mala oufle ou bagoufle bagi flaru masa Solomana ka bagi oufle masa Solomana kile la nyoron masake kunte ala masa be dama ka dawla ni daraja ala be khalifa masa Solomana la ka bunya ka jenkolo masa ka jenkolo masa Solomana ala kun kale ka be ginodo bakila masa Solomana ka bagi nabi tigala ebe sangoro tari nabi tigala jembe bi do bo jembe ebe baram na jembe be na ebe baro barala ebe sana ela ni surala masa Solomana ka bagi mana ka gito baro barala ala fe kalfa Solomana la mo mara sangoro ta na fulu gazige kishi tangana a bebe bagi ni la mago ba glan e no ginori e masa Solomana ka bagi o ni mami mogo ba la sa be jigi WhatsApp kono glanu kon mi ga ke itara du glan to la ka ti ma jona ki ta so ko min tiga la kelen fle flana fle côté te balma ga bagi re flen tiga la ko Muhammadu Baka côté te mo côté gansa infere wala ay ko nyani baku yoko bay Cheikh Mamadou kuma ka bagi fle akoni mami mogobe masa Solomana ka bakila masa Solomana e bunya min soro ay daraja min soro ala e bunya mun da ala ko fere nyona do de ke nyona chela ani ga leno ka siga sabati wa fo Solomana tawdo Solomana to sabatira tugumna ire ka ke ba fo Solomana nyoko matike Solomana ka masake ya nyoko soro ni nyona na ga ki ire ka masake ni ye nafulo soro ma ki ire ka masake ya ne bora fadon sakwala ma ki yere ka masakaya eta ko nafulo ni nafulo soro ma ki yere ka masakaya eta ko fe ni fe soro ma ki yere ka masakaya wa e be fi ko ga jama ni ko jara mai ma ga masakaya wa ni be fe ma ki kanu ni mai kanu i ma ga masakaya ala ni be ko lo Solomana e be fe ma ga do ga mara kono ni ma do ni ga mara kono ma ga masakaya ola fe kera masa Solomana ala ko lo lim ga a bela jele kolo inyogona yi ka ison bela jele la jena tigeni kono i ka sigi ka ɲɛnamaya kɛ yɛrɛ ni damɔ kɔnɔna la masa Solomana ka baki de b'o kɛ o kɔfɛ a ka za wagati nafolo baki filɛ za wagati nafolo baki o ma dafɔ foyi kama nafolo kɔ n'a b'i tigɛ de la nafolo bɛ su kuma ko ten n'a b'i tigɛ la nafolo de bɛ sabati i tigɛ la kuma ko ten n'a y'a dilan k'a d'i ma a bɛ sababu de nati ka na i tigɛ la ni ne tigɛ la kun dɔ don n fɛrɛ bɛ kun dɔ don o la i fɛrɛ k'a ɲini k'a don n'i y'a fila bɛ don a banna fila de filɛ n tigɛ la n'i fɛrɛ y'a fila fɛrɛ don a bɛ kabako min kɛ i ye fɛrɛ n'o ye ni dabakun tɛ dɔ wɛrɛ foyi ye nafolo maa min bɛ nafolo ɲini kama e bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ de kɛ ka sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ yɛrɛ kɛ e mago bɛ sɔrɔ yɛrɛ i kɛra baara o baara la kuma ko b'i ka ne ta ne bɛ a bɛ ne baara ma o za wagati baki ni za wagati fɔra bɛɛ b'a dɔn moridenw ma baara ka di maa ma nafoloko ta sira fɛ a ko bon a bagi de filɛ a b'a baara ka di ma nafoloko ta sira fɛ ni maa min mago b'a la o la za wagati bagi filɛ ni maa min mago b'a la i bɛ taa jigin WhatsApp kɔnɔ ani nafoloko bagi min Solomana ka bagi fɛn fɛn mago b'a la bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp kɔnɔ la 00223 74 48 36 42 yani maa min tora n'ala ka jɛ u bɛ dɛmɛ ko na ka se ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔ u bɛɛ lajɛlen bolo i kɛra diɲɛ fɛn o fɛn i ta kɛra bagi ko ye i ta kɛra nafolo ko ye parce que bagi Solomana ka baara don o bɛ nafolo nati a bɛ garisɛgɛ nati a bɛ dawula nati a bɛ ko diya maaw ye a bɛ kisi fɛrɛ mais za wagati kɔni u bɛ nafolo dɔrɔn de nati i kan i ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ
nafolo yɛrɛ yɛrɛ i k'o sɔrɔ eza wagati o dabɔkun tɛ foyi ye nafolo kama o la ni maa min mago bɛ kuma la a bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ 00223 74 48 36 42 mɔgɔ ka taa whatsapp kɔnɔ a ko n'an bɔr'o la firitigɛlan filɛ firitigɛ safinɛ ne yɛrɛ bɛ ko firitigɛ safinɛ de la n tɛ ko maa ka tɛ ko safinɛ foyi la diɲɛ kɔnɔ firitigɛ safinɛ diɲɛ juguba ko saba ye ne tɛ kuma firitigɛlan kan ka cɛ o n balimakɛ n balimamuso n fa n ba n kɔrɔ n dɔgɔ diɲɛ yuguba ko saba ye n'i m'a yuguba ka kɛ dɔ ka dɔ b'a yuguba ka kɛ komi ka taa don a yuguba la i kɛra maa o maa ye siri kɔni i t'i bɔ nin dɔ kɔnɔ i yɛrɛ ka siri k'i kan dɔ ka k'i kan komi ka taa don a donni la nka siritigɛlan ka ɲi bɛɛ bolo min kɔni n ta ye hali sisan ni n bɔra n bɛ n kunna yanni n ka na n kora n'a ye ni n bɛ n da n bɛ n ko fɛrɛ ka n da n'a ye ni n wulila n bɛ n ko fɛrɛ ka wuli n'a ye fɛrɛ o la ni maa min mago bɛ firitigɛ safinɛ la k'i ka siri mana kɛ nɔnɔ o nɔnɔ ye k'a ta ka bin ka siri de bɛ don dɔɔni ni dungɔ cɛ fɛn min ka di ye siri de bɛ don n'o cɛ o la maa min mago bɛ firitigɛlan na safinɛ la taa whatsapp kɔnɔ 00223 74 48 36 42 o la n'i y'o kungo i ni a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔr'o la cɛya bana mana kɛ maa min na i kɛra cɛ i kɛra muso i kɛra denmisɛn i kɛra maakɔrɔba ye cɛya bana degun bɛ maa caman kan a bɛ mɔgɔ caman kan bi diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la fɛn fɛn mago bɛ cɛya bana fɛnɛ la nin filɛ nin ye muguma ye nin ye tuluman ye kuma ko bɛ tuluman min bɛ salon cɛya la n'ala ka jɛ ye k'i cɛya bila fɔrmu na i ka teli ne fanga ti cɛya la ni cɛya ka dɔgɔ yɛrɛ de i jɔlen b'a la maa ma mago bɛ cɛya fura fɛnɛ la o fɛnɛ filɛ ni maa mago b'a la o ka jigin whatsapp kɔnɔ bi ta tɛ jɛya a ma dabɔ a ka jɛya fɛnɛ ni maa mago b'a la bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ n bɛ min fɔ mɔgɔw ye tamaro 1000 mɔgɔ ka na ni maa min mago b'a la degun mana k'i kan i yɛrɛ se mana kun min na ka di Sɛki Mamadu kuma ma k'a bonya ka daminɛ 100,000 de se bɛ yen 1,000,000 de se bɛ yen 1,100,000 20,000 20,000 20,000 i yɛrɛ se i mana min di Ala ma Ala b'o de d'i ma bamanan ka kuma Ala tɛ juru dɔn ma a bɛ juru sara n'i ye min kɛ baara de bɛ k'i ye a kɔni b'a baara kɛ bɛɛ ye n'i ye caman di Ala ma Ala de bɛ caman d'i ma fɛn fɛn bɛ yen dugu mana k'i kan bɛɛ lajɛlen ka contacter tamaro 1000 baara a bɛn'o kɛ maaw ye sisan a ko a ka teli nafolo fɛ o la baarako la a ka teli karawale la o ka teli musoko ni fɛnw a ka teli fɛn fɛn mago b'a la bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ sisan tamaro 1000 baara i ta mana kɛ dugu o dugu ye taa i yɛrɛ b'a kun se mana kun min na ka di kuma ma ko a b'i dɛmɛ la mɔgɔw ka kɛ whatsapp vocal ka appel to ye 00223 74 48 36 42 bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo 00223 74 48 36 42 assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh